Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nga foli ka bɔ n'o ye Bamada Sisi Leki Noir kan. Toujours à partager ka abonner ka partager. A kalandenni fitini Amari Diallo Leki Noir Bamada Sisi Leki Noir. Bi ka bɔ ka recette dɔ d'a ma. An ye recette dɔ sɔrɔ dalilu dɔ sɔrɔ Tuguna jamana kan an ka yalaw senfɛ. Donc o ye anti-sorcier k'i kisi subagaw ma ani a b'i siri fana tigɛ désenvoûtement a bɛ siri suguya bɛɛ. Donc o la i bɛ mun kɛ ni wulila sɔgɔma a y'a abonné toujours k'a partager. Donc i bɛ ni wulila sɔgɔmada joona joona fɛ i bɛ sugunɛ fɔlɔ i b'o kɛ bɔlini kɔnɔ n'i y'o kɛ bɔlini kɔnɔ comme ça i bɛ fɛn k'a la ni tasuma mɛnɛ la o bugurijɛ u b'a fɔ o ma ko cendri u b'o ɲagami a la ka sɔrɔ ka ji dɔɔni k'a la sisan k'a kɛ poudre ye n'i y'a kɛ poudre ye sisan su o su i b'a kɛ ji la k'i ko a la k'i da n'i bɛ n'i da de i b'a kɛ fo su 7 ka tugu ɲɔgɔn kɔ don t'i bila fɛnɛ quoi n'i y'o kɛ subaga t'i den minɛ a t'i mɔden minɛ kuma t'i yɛrɛ ma anti-sorcier o tɛ gɛrɛ i la yɛrɛ donc a bɛ siritigɛlan fɛnɛ do désenvoûtement siri a bɛ siri tigɛ pe pe surtout sugunɛ yɛrɛ gansan yɛrɛ bɛ fɛn caman kɛ surtout ani ingrédients fɛn minnu faralen ɲɔgɔn kan donc o de k'o d'a ma bi Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad toujours an b'a ɲini a fɛ a ka abonné ka partager TikTok, Facebook, WhatsApp ni fɛnw kan an bɛ tila k'a di anglais la ka tila k'a di français la toujours a bɛɛ bɛ di yan langue bɛɛ la yan ok Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.